rabbil alamin bamanandre koro bona fula ma fo ini wati ini cha obisiga fo tawla kunu wula ka se bima namu wati do temena ko chuma fana kero kono asika tola aw doro tumbe nyego no biute o chen doro tunde bi bu bangara ko sewe do tun ka kene waso bi bu bana bulu o chen ani dugu jara on ka kene foita na mi barka dala o chen anganga alafu parce que ni en sera kan yere sura so ko dayna abla anganga alafu ayu o fembaye sikatola do masika bo akaso kono bi ya foti ka sababu ke ata yere sakula o amunu sera ka bo o ambi alafu tabarakallah bamanandre bamanon ko sinti kono fe ma dembe balo o chen si ni ya jatemna ale de bi ke sababu ye ka deun balu ni ma fen chama de balu adama den bi balu sina bagan chama be no lu bi balu sina o nga kono ale shinda ale bulu nga ona taba demi balu ono gote ko sinti kono fe ma dembe balu ubo fe ka fo janawaya kono benika fere do wasa ka sika balu la akbar ne te sika fo ko abla balu fere ni fonfona nga balu la e fona te sika fo ko andre balu fere ni fonga balu la naam am bena balu fere de do Allah akbar am bena mako nyina bo chugudu naam ala chuga min dinema ma do amu chuga de maka gele akili nyina bo tasula gele o be kili mais ala ma ambeson fere kilina sikatol ifta so frodo be no ne ata min ka bana kenya ngani e fura kili ta tika bana kenya atakane o yin o abitide u ba fa ko do fable aflana ma ko jenu muye ko gesete wulu fe ma ji anyi jelo no harama den tay o chen e mun riele kote ko gese ati wulu fe ma anyi jelo no harama den tay o chen mimi talike wulula ibaye ka fo ko chenga fo abi dumune ke adama do fon do abo bedum nga anyiti no adakasa tibo ondu manda ku kanyi brose ka treke mondo la re femo rebe na mulu kan do kono wasa kasaka tige nga o bela modo anta nuntinya ni yeni la jesisa ibaye ka foko abi ala ka masade ko fo Allah akbar sabula feno be no lu farali no ala la ble lu nyina boli farali no ala la sikatola adama de tisu lu nyina bo ni ala here femi nyina bo ya nyina bo chugo nyumadi uluti magwa fueke wasaka dako wasa daka sakana bo nga ala here de jamme wulu nyina alhamdulillah ala here de jamme wulu dayna wa hali sumuta mene Allah akbar utikaba kuyi kabakoi ala ni ala jamme femi na ble abo fo ni ala jamme femi na gashi fu tisu ko sura ble afamuna bismillah aywa biye jumaye naam kalo klitan duru avril kalo samba flane mwani fla naam sungolo fana klitan ani nani soro fasiri bo kono semane ga fasiri ga fu kono naam amna la jeferete folo kuma badu kasiga fo mo yo wasa famali kasiga sura ko lablay tubarakallah informateur ko di ajira ka fo polisu korotolendo sarakura la wala la uka bulukan o ku bala ku ka nuson ko ajira ku sira tigala kala nyinu ke min ba to sarakura mbesiga bloka bulukan chukumina jona awo min bi talike sira kan tamman ko sira tigala gela do bala sisa ka sabu ke wari sarata yi sira ka tamala fe o ku do farala kan kuma ci ale no ku ye anyini ko ashimika ko jalatike nam basiri ka la halala ko mali kuno funo dilaw kon ye la jereke kumungo ka nyini ka foko ashimika isendo ashimika kuin laje ka nyana bo nam
bon ko commune de Medla way nek commune awo iba ka fo fu barakelo ni sonko ale kundu we sigili doke nga ko sigili ni amabo u jezena ni grobra wi les échos wili ko malila sega selu bi daile kuma benga ko jabita shila yagri dola ami ele jume yagri dola ko jabi borula ne a fo fen fla malila ni o famena liberté provisoire iti sigi kasola kiribana enquête na daile fana de datu folo o ko na ne o famena be bodo ne ko na yagri tala ka foko abisa kan me fili ou bien fasiri ba abisa ay comme ba daile dum ne ba foye mo ba datu to foye ba sorodo mais na fora ko ngoni adaile ko sega daile la ale fo adaile do o bi forma mais adatu do to forma anga fo mu newla kan nga fo de voilà parce que nan ko amake do so ka so anga fo o chukol mais ni lamando amisu woluta fasiri ba mo lu fo nga mo mu fara mali ni mutan danjela fo mutani fa kuma ciara akuma ciara afro ko sega lu foka sebima amma fema waso motla fulo ifemea motla de mogo mi ye anyini ga muruturu asimila misri wala ale ko nda bana che sara ka ba che sara ku bi autoxique ku ka autoxique jabi fo mogo yi motla fulo aywa aga dabe aywa angata amisiga fo akacha sega selu dale kuni ma ko nambita ambiseno amisiu le ko me ambeti se mo fede wetin ko kalanso mbe wele ko lili chamanche kalanso do abla ko kalanso ko gela bula ka kini kalanso nyamago ba ka nyefolu ye jamana chefo ka be suba no ye be jatu de la republique ye ku yu ka daile wasa ma obisu ka baro ke cho donc ka famu ko mo mena ma tout don ko le bu yere ko fo awo okay akilo fona ka usa ko mo do le kini mi yere ko fo ma ti don yoro kuma ga jan o te wa awo le so ala sementia ka fo dr Shul ko kala maiga makolonendo CNT la kalun klimogani kili nam ne ma fili alamsa dondo o ka sementia ka fo ku abilla be na wasa kata CNT mo jabi nam o bna nyinga ne mun kala ko be ka ala ben kusube o timmi talige strakan tama musaka no transferu ya yeleni abla nan ko amaken hakli ka keni esoro ka nyefolu ye mi rafnam talike sinantulachi dangro ko kene championnat national nam oko Bakari Jan koneni juluba se wala ka nyamuka sama no nyanche wati mne ko 600 nam o dala semenchalu ga fo mali ko ni wati mi ke nyamuka la oko ukala nimisi wasa ku ya blay utata mbolola ay l'indicateur de nouveau avec fallait ala sementia ka fo ko fondation orange ko ni sango flan wani kelin kono oko sira ka bara do ke no bara buluda do ye ka do singoroma do ko bi se fo musaka kemen se fo wadi million kemen wolon flan jati de ma usala ka minge ka bara buluda singoroma do ka ke funesriya awo mimbe talike almay jamana ministry mi fana nyesini do ko ko nyina bolema nam alaikum tambala kubala ka wira nyininga ukanga jango kura min siram na ni maliye la kanango strategela nam oko malinga na do nyina sefa ka seka kori tonic ba kema wolon flani ba bishi kin soro samia na tay ala ko ge oko M5RF kono shugel ni munu mi yogona oko ulu balaka uka hakilo fana di ka wire la fasa ako nu strategela ablay nam oko do farali ko mo ka passer bota kan mobilita mo ko strategela ablay ko syndicat mo bullo ka syndicat kon yi jaraki bi CMTR nyamgo ba Yusuf Traoré kan ablay ayu Mali d'aujourd'hui ko bi Mali ko roi Mohamed V bodo ale fatuli sambi orone sabaye sira nam
o ko mɔgɔ don min kɛra tamasiyɛnba ye farafina ka yɛrɛ sɔrɔ ani tubabu ka mara kɛlɛli ko a kɛra o tamasiyɛn ye ko tasimila kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka kɛ ka ɲɛsin a ma faso ka so minnu feerela Bamako yan nɔ ani Mali fan wɛrɛw fɛ ko ase ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ko ale ni minisiri kɔrɔ caman fana makɔnɔnen don kiiritigɛso la walasa k'u lamɛn o ko sɛbɛn wari miliyari 1 ni kɔ k'u kɔni dira maa dɔw ma minnu kɛra a ko dɔw serew ye Bavier Touré Fédération Malienne de Football ɲɛmɔgɔba ko ale makɔnɔnen don Côte d'Ivoire walasa ka taa kɛ olu ka fédération ɲɛmɔgɔya kalata seere ka t'o jate minɛ l'indépendant wa fo kɛn yɛrɛ a sɛmɛntiya k'a fɔ ko syndicat minnu bɛ mɔgɔw bolo ko kunna olu ni sirakantamako ministre b'a la ka muru sama ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ sabula k'u tala ka ɲɔgɔn faamu fewu sɔngɔ kuraw la o jodo ministre jodo ministre jodo ko u b'a fɛ ka mun fara ko a ka ca ministre ko a cayara dɛ donc di bɛ wele kan a kuma ka jan donc ni ministre b'an ko an fana b'a ko o y'a kɛ cogo ye mun ye tali kɛ Lafiyabugu bugudani na ko muso dɔ kantigɛlen yera yen nɔ k'a kantigɛ yɛrɛ wa k'a bila bɔrɔ kɔnɔ ka taa bila min bugudani na ko ka gɛlɛn sa dɛ aw tɛ sɔrɔ a la ɲɛ san dɛ a ka gɛlɛn min fana bɛ tali kɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ko ale y'a jira k'a fɔ ko Asimi kan ka bɔ se ni jɔyɔrɔ hukumu kɔnɔ a ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn minnu kuma dɔ olu ka hakilila bɛɛ tɛ faso juguya kumaw ye a y'a fɔ Basiriki ka donnibaliya hakɛ kɔnɔ kunnafonidilaw ka tɔnsigiba de kɛnɛ kan a so siratigɛ la a bila ye ko Mali Tribune a bɛ cogo di Tribune sigira ka ɲa ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko AMRTP la min bɛ tali kɛ mɔgɔw bɛ wala minnu bɛ an ka telefɔni ko nɛgɛjuru sira ko jate minɛ ani fiɲɛ sira ko bakuruba la o cakɛda de don ko tali minnu b'a la ka kɛ ko a ka wusa u ka hakilila ko ni kundennaw ka jate minɛ ko siratigɛ la ka mɔgɔw ŋaniya dɔn yanni ka u ta min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ maa min bɛ wele ko Dr Musa Kulubali ale ye adamadenya dɔnbagaba ye ko ka an ka danbew sankɔrɔ ta k'u don bala kosɛbɛ k'o bɛ tɛmɛ an barakanw de sɛmɛntiyali fɛ abula ndani an barakanw bamanankan kɔrɔbɔrɔkan filakan n'i ye sɔgɔmada in na kunnafoni teli kumaba dɔw ye ayiwa tubarikali o kɔni ye tiɲɛ dɛ parce que n'a ye nazarakan fɔ maa caman t'a faamu mais n'a ye bamanankan fɔ an yɛrɛ ka kan kɔni o de kama i mana ye gafe ninnu an b'a bɔ nazarakan na k'a yɛlɛma bamanankan na awɔ o tɛ wa walasa mɔgɔ caman ka faamu n'o tɛ kuma dɔ n'i y'a to nazarakan na a bɛ gɛlɛya dɛ waliden caman ti caman faamu a la ayiwa André n bɛ taa ne ye bi ne yɛrɛ ka wolodugu la Mɔdugu Tombouctou Bilali Soudan Tamsoro Bortini Galanga Fundi Jakam Bijawani il sera saucé ça il sera saucé c'est la ville la plus connue du Mali ah oui c'est que faut là c'est la ville des explorateurs aussi ah Machima Botuabu Katama ke ka fo bita yoro da mo kamuni ma c'est Tombouctou oui les Anglais les Français les Allemands les Écossais ou betara Tombouctou ni tarabi i b'a sɔrɔ olu ka so bɛ yen a sɛbɛnlen don a kan u nana sɔn min na u taara don min na a bɛ yen n'i taara Tombouctou fana i b'a sɔrɔ Marocain tun bɛ yen Marocain ka yɔrɔ bɛ yen Marocain fana tun y'a mara waati dɔ la o fana ka taamasiyɛn bɛ yen n'i taara Tombouctou nanzaraw bɛna dɔn an ka dɔn min na olu ni anw karilen ɲɔgɔn min na olu fura bɛ yen u fura fana bɛ o yɔrɔ la o yɔrɔ taamasiyɛnw bɛɛ bɛ yen o taamasiyɛn bɛɛ bɛ o yɔrɔ la n'i taara Tombouctou waliji bi 330 ani 3 ni taara waliji baw n'i taara b'u da yɔrɔ sɔrɔ ani an ka misiriba 3 mais a misiriba kelen bɛ n b'o fɔ ye bi a bɛ Tombouctou a b'an tɔgɔ la an bɛ waso n'a ye mais an m'a jɔ bamanan de y'a jɔn ye ɲɛma de y'a jɔn ye Mali tun b'o cogo la Kanka Musa de y'o jɔ an ka misiriba Kanka Musa taalen Maka a tɛmɛna Tombouctou de fɛ fɔlɔ ka taa Egypte ka taa Maka a tɛmɛnen a y'a sigi a sigira yɔrɔ min na hali bi o tɔgɔ an b'a fɔ bamanankan na an b'a fɔ Madugu Madugu sigira dugu min na kɛ Madugu a y'a dɔn kɔrɔbɔrɔ Madugu
sisan wayo de be ka taa bagan kantigi parce que a bɛ dugu kɔfɛ sisan mais hali sisan an b'a wele kɔrɔbɔrɔ kan na maadugu parce que bamanan mun tun b'a nɔfɛ olu ko ni ko b'a fɔ tɛmɛ ko bɛ taa maadugu la maa bɛ dugu min na donc olu tɔgɔ de tɔɔrɔ la maadugu hali parce que Kanku Musa sigira yen Kankari Musa a taalen Mɛki fana a segintɔ Tɔnbɔkutu diyara ye a seginna Tɔnbɔkutu fɛ donc a segilen de a ko ka misiri ni jɔ a ye musaka bɔ o misiri bɛ an fɛ hali bi an ka misiriba Kanku Musa de y'a wari di k'u k'a jɔ. Ah, d'accord. Il y a femme. Mais pas de mon foyer. Le 15 avril 61 déjà, aéroport, Mouloué a dit Tombouctou. 5 km guidron, Kadoudou Kono Mouloué a dit. Mouloué est Tara Kenega, domine l'aéroport de Daïla, ni Maman Alassane Haïdara, ni Maman de Havre. Tombouctou des régions de Foulot, Moué aéroport sort, que guidron sort, indépendance dans les 5 km, 15 avril 61. Que Tombouctou Folodi. A Kara en Vévolo. Que courant fana sɔrɔ en 62 courant fana dira ma aw bɛ ɲɛfɛ voilà aw bɛ ɲɛfɛ mais ni duguni a dɔnnen do yɔrɔ bɛɛ ni kɛlɛ ninnu tɛ ni kɛlɛ tɛ aw dɔnnen do an dɔnnen do voilà donc n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi tabarikala hakilila faamuni kɛra a la naam an b'a fɔ kan bɛ waati wɛrɛ an ti ntɛnɛn da ɲɔgɔn ye n'ale sɔnna n'ale y'o don an gɛrɛsɛgɛ la ala ko faransi kan n'ale ma faransi kan segu nun b'a fɔ ala ka hinɛ u la basi t'an sɔrɔ n'o cɛ ayiwa kan merci